Nɛgɛ kaɲɛ 18 o bɛ montre ɲuman bɛɛ kan wa o kelen de don Jani.ml FM ale studio kɔnɔna na Falajɛ Amara kuran kɛlen don k'an gâté bi dɛ a ma tigɛ bi kosɛbɛ an taara ni énergie mɔgɔw masalala bi sɔgɔmada in na u ye kibaruya caman d'an ma su in na débat politique kɛnɛ na an na don o kɔnɔ k'o ɲɛfɔ maaw ye fɛn mun bɛ sen na peut-être ni Ala ma dɛsɛ Sunkalo a bɛ sɔn ka tɛmɛ timɛcogo ɲuman na kibaruyaw la sa an na dɔ fɔ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ min ye kɔkan kibaruyaw ye ka sɔrɔ ka an da don o la kosɛbɛ kuma tɛ nin waati in na min ye Union Africaine i b'a dɔn k'a fɔ sɛkili sabasiri de bɛ yen ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ o baaraw bɛ sen na ye ko ɲɔgɔn ye dati kɔni sera ka bɔ sa ne a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ yanni a don cɛ min mana sɔrɔ olu la ani yan kɔnɔna na sa an na olu fara ɲɔgɔn kan k'o da aw ma radio partenaire minnu sɔgɔlen don an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu b'an ta bɔlɔlɔ sanfɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an y'a fɔ radio partenaire ye u k'u ka numéro whatsapp bila ka na 92 42 42 30 la yaasa min ye kunnafoniw ye ani information teliman olu bɛ se ka ci u ma cogo min na a nɔgɔni ale fɛ Mali wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ ko kunungo tile kɔnɔna na ka kɛ n'u ye kibaruya minnu sɔrɔ u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaa dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Amajireba ale kun ye bamanciwale kɛbaa ye min kɔni dagalen don ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kosɛbɛ wa maa min don ko a sen yera bingali caman na Kɔlɔdugu kɔrɔ Musa wɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔnɔ kɔnɔna ye ani yɔrɔ wɛrɛw caman min ye dugu jukɔrɔ mugu ye a y'olu don yɔrɔ caman na wa finitigiw yɛrɛ fana a ye jan da olu ɲɛ ɲɔnɔ ani marakala kɔnɔna na maa in a kun laɲininen don u fɛ u nana sɔmin k'a la k'a fɔ ko min ye ntolakaw olu fɛ yen kilomɛtiri 6 ka kɔ Kɔlɔdugu kɔrɔ ye u y'a ye k'a fɔ ko a kɔni bɛ yen fan fɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a bɛ labɛn kɛ yaasa ka taa bingali wɛrɛ kɛ o de la min ye pankurun kɔni o wulila sa ka se ka a n'a nɔfɛ maa bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni sila tunu kunun pewu ka ban pewu maramafɛnw cɛjugu minnu tun bɛ u bolo olu bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ fana min ye finitigi minnu tun bɛ duguma sa olu ye duguma baaraw kɛ ka taa fara min ye pankuru yɛrɛ ka wulikajɔ ka minɛn minnu bɛ yen ka se k'u tɛgɛ da olu kan nin dugawale ni bamanciwale kɛbaa maa 15 ɲɔgɔnna o de fatura a wulikajɔ in senfɛ chef d'état-major ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma jamanadenw olu ka lakanani ko a baara bɛ kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɔn o fana ɲɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tun ye kibaruya yira k'a fɔ ko dugu sabaw sa n'o ye anw ni Mali ni Burkina ni Niger ye olu dancɛw la min ye bamanciwale kɛbaa ɲɛmaaba dɔ fana ko fana tun bɛ yen u kɔni sera ka o fana bɔnɛ a nin na a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen sabula ale kun kɛlen don ka welewelema kɛ k'u ka na min ye kibaruyaw ye ko o bɛ tila cogo min na ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin finitigiw ma armée a ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa k'u bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ k'u k'u hakili kɛ kelen ye ko n'Ala sɔnna ma finitigiw ka wulikajɔ min bɛ sen na ko o bɛna na to sen na yaasa maaw n'u bolominɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min armée de l'air ale ka san 48 ɲɛnajɛ olu kɛra Sewarekaw fɛ yen drone marayɔrɔ min kan ka kɛ yen o sigira sen kan o y'o kurunbɔ karili kɛ chef d'état-major n'o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka t'i o kɛnɛ ka Sewarekaw fɛ yen o ɲɛnajɛw bannen sa a ka sɔrɔ ka taa Tumutukaw fɛ yen ka t'i ɲɛ da olu fana ka baaraw kɛcogo kan réseaux sociaux olu ka se ka ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye n'o ye videoman ye Diripa ale y'o kɛnɛ sigi sen kan kɛnɛ min ka sa hakililajiraw kɛra ɲɔgɔn na ɲanfaamuyaw kɛra min ye colonel-major Sulemani Danbele ye ale yɛrɛ tun ye kumatigi ye réseaux sociaux bɛ se ka nafa ɲɛ cogo min videoman bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na u ni Diripa na se ka baara kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen kɔni u y'o hakilila falen-falenw kɛ kunungo dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na Diripa maaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ min ye hali finitigiw ye ɲɛfɔ bɛ ka kɛ olu fana ɲɛna nin waati in na kalanso minnu bɛ yen n'o ye enseignement catholique maaw ye olu kɔni kɛlen don ka baarabila kɛ baarabila min n'u ka hakɛw olu ɲinini don u y'a yira k'a fɔ ko fo u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ka dafa o hukumu kelen kɔnɔna na sa kalanso jamana 8 chrétien kalanso ɲɛmaaw olu fana bɛ baara la an fɛ yan tile 4 baara min bɛna na tali kɛ baara kɛcogo ɲuman na u ka kalanso olu kɔnɔna na Mali Burkina Niger olu kɔni bɛ lajɛ belebeleba la ministre d'État n'o ye colonel Ablaye Maïga ye ale b'o kɛnɛ kan Sadio Kamara o bɛ yen ka taa fara Ablaye Job kan
min ye ministre de la communication ye ale ni ministre de la culture olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ninnu kɛnɛ ka burukinakaw fɛ yen lajɛ in kɛkun ye min ye kɔni u y'a yira k'a fɔ ko min ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka kɛ ISC ale kan ka baaraba minnu kɛ don nataw kɔnɔna na ka se ka olu da bɛɛ lajɛlen o tulo kan Sam ni Silima n'olu ye magistraw ka lafasatɔn ye u y'a yira k'a fɔ ko nisɔngoyalen don ko sabula ministre min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ k'ale ye bataki ciw ma k'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ baara coolo o baara coolo min n'o sɛbɛncira olu ma sa u y'a yira k'a fɔ ko olu ye syndicat ye syndicat min n'o y'a damanata ye n'o y'a sɔrɔ faso ka cakɛdabaw bɛ yen olu ka sɛbɛn kan ka kɛ cogo min na jamana ka sariyaw bɛ boli olu ka cogo min na magistraw a na kɛ olu t'o gun kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ministre de la justice fana ye bataki dɔ ci bataki min b'a yira k'a fɔ ko magistraw k'u tilen magistraw y'a yira k'a fɔ ko dancɛba de bɛ olu ni gouvernement cɛ gouvernement tɛ se ka yamaruya d'olu ma sabula olu ni fonctionnaire tɔw tɛ kelen ye n'o y'a sɔrɔ statut ni fɛnw bɛ yen sa parquet n'a tɔw olu bɛ se ka wele ministre fɛ nka min ye magistraw ye olu ka baara hukumu kɔnɔna na a ti bɛn fiyewu o ka kɛ u ye bataki in bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye baara ministre ye k'a kɔni filila o la kosɛbɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Seneweb maaw olu ka bɔlɔlɔ sira fɛ Alutine ale y'a yira k'a fɔ ko Ousmane Sonko kan ka bila tile 2 in na ko yaasa a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min y'o kibaruya in ye Ousmane Sonko ale ni npogotigi min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Adji Sarr ye o jalen tɛ o ye kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ko min ye Ousmane Sonko ye ko a kan ka to kaso la de ko yaasa tiɲɛ ka bange ko sabula ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ yafa ma bi a tɛ yafa ma sini sabula a ye waleya min ta ka ɲɛsin ale ma o ma bɛn ale ma cogoya si la Adji Sarr y'a yira k'a fɔ ko u ye ka kiiri kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Ousmane Sonko kɔni labilara pewu k'a fɔ ko a sen tɛ ko la nka ale bolo a bɛ kaso min na sisan a kan ka to la o ye k'a fɔ ko a minɛna ka bila kaso la san 2 ko u y'a yira k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ye k'a tun bɛ ka wari kɛ k'olu kuma yɛlɛma maa caman y'a yira k'a fɔ ko ni Senegal ko in kɔni bɛ nɔgɔya ko fo Ousmane Sonko ale ka kɛnɛmana o sɔrɔ Laginɛkaw fɛ yen kabiri u ka tajibondo min bɛ Kalumukaw fɛ n'o jenina bi ko kurantigɛ kɔni barika bonyanen don kosɛbɛ Laginɛ ale faaba kɔnɔna na Conakry ko bɛɛ lajɛlen kɔni bolo fila b'a kun ka kule k'a yira k'a fɔ ko dibikuru k'a nana tuguni u yɛrɛ ka feerelikɛyɔrɔbaw u ka butikibaw magasinbaw jɛgɛ mara yɔrɔw ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kurantigɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ ko sabula taji marayɔrɔ min tun b'u bolo o taji marayɔrɔ in ko o jenina kabi o kɔni jenina sa ka tajiw fana lajɛlen walankata ko nalen don ni gɛlɛya ye bi Conakry kɔnɔna na kosɛbɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min y'u ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye général de corps d'armée Mamadi Doumbouya ye Amara ko corps d'armée a y'a ka jala ɲɔgɔnna tɛ maninkakɛ cɛ a taara dɛ colonel corps d'armée général de corps d'armée k'a kɔni ko ka réseaux sociaux siraw tigɛ min ye u ka dugu kɔnɔnaw la ni dugubaw la ko k'a ko sɛnsɛn ko nɔn tɛ k'u bɛ fɛ ka balaka wuli kɛ a fɛ yen min ye crise sociale ye k'o boloda a yɛrɛ ka ɲɛsin a ka fanga ma o de la ko yɔrɔ caman bɛ yen u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa olu bɛ se cogo min na ka kuran sɔrɔ min ye kuran fanba fana ko ka se ka di baarakɛyɔrɔbaw ma u ka jamana ale kɔnɔna na Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Muhammadu Buhari ye ale tun bɛna na fanga bila waati min na san 2023 a yirala k'a fɔ ko ale tɛgɛ nɔ n'o o ye a ka signature ye k'u y'o ta k'o bayɛlɛma ka taa sefa wari miliyari 3 o bɔ a ka kɛsu kɔnɔna na waleya in kɔni kɛlen kɔfɛ sa bolodiwalen kɔni ɲɛsira Nizeriya banque belebeleba ma k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ko u sen yera nin ko in na waleya in bɛ kɛ tuma min na ko o nana bɛn ni Tinubu ale gagné élection na wa maa 3 bɛ bi ko sigana kɛlen don olu la nka e ko Tinubu bɛ fɛ olu ka bila fanga ka bolo kan cɛ miliyari 3 ka ca koyi bon Tinubu dun fana ye waritigi ye ko nka ko Interpol maaw k'olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fo a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni u ka bila u ka jamana ale ka sariyaw bolo kan Kamerunkaw fɛ yen Paul Biya san 91 a y'o ɲɛnajɛ kɛ a den min bɛ yen n'o ye Frank Biya ye k'o kɔni b'a kɛrɛfɛ a masumalen a ti fɛn fɔ ko k'a sɔrɔ bi bɛɛ lajɛlen miiri b'a la k'a fɔ ko min ye denkɛ in ye ko fanga nɛgɛ b'a la koyi ko nka ko a b'a fa kɛrɛfɛ cogo min k'o bɛrɛbɛrɛ k'i t'o y'a la i t'o dɔn a la i t'o foyi a la ko nka kɛrɛfɛ a masurunamaw a teriw ani Cameroun fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ko ko Frank Biya de bɛna bila Paul Biya nɔ na koyi ko kɔni tigana t'o la fiyewu min ye Frank Emmanuel Biya ye ko a ka labɛnw a n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛli k'o kɔni latigɛlen don ko nka ko min siga tɛ maaw la fiyewu Cameroun kɔnɔ
baro foyi tɛ sigi bi n'u t'a fɔ k'a bɛna bila fa nɔ na ko fa bɛ se ka kalo 6 kɛ a t'o kɛ Cameroun ale ye président yɛrɛ conseil des ministres t'ale fɛ yen n'ale mago b'i la a b'i wele de a kelen de ye Amérique jamanakuntigi 5 a ka olu ta tɛ san 4 yan k'a daminɛ depuis George Bush fa la ka na George Bush Junior la ka Barack Obama ni Clinton ni fɛnw bɛɛ kɛ ka na se fo Joe Biden ma a bɛ yen a mɛnna dɛ mais Guinée Bissau président Guinée équatoriale président o mɛnna fanga na n'ale ye n'an bɔra yen Somalikaw fɛ yen min ye sababu ye ko olu kɔni ye Bahrainkaw olu ka sɔrɔdasi dɔw bɔnɛ u ni na ko ye Mogadishukaw fɛ yen k'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen waleya in kɔni k'a cɛ juguyara kosɛbɛ sɔrɔdasi ninnu k'u somaw an'u kanubaw y'a jira k'a fɔ ko fo ka tasibila kɛ wa min ye u ka maaw ye k'u ka cɛ ka bɔ Somali ko n'o tɛ ko degun min bɛ u kan bi nin waati in na ko a ka bon kosɛbɛ sebabu k'u yɛrɛ m'u dala cɛ a la koyi k'u ko k'olu ni Al-Qaïda de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa tɛ taa o kanu na olu b'o tigi dasi wa foyi tɛ bɔ a la Keniyakaw fɛ yen anw ye kamalen min ka kuma fɔ n'a bɔra Massachusetts États-Unis kaw fɛ yen n'a tun ye a ɲamamuso o ba de bɛ fa k'o fili parking kɔnɔna na kamalen ko u bɛ k'a ɲini hali bi koyi ko waati dɔ la ko a kun yera ko k'a minɛ garde à vue la ko nka ko min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a y'o dakari ka bɔ tuguni wa k'u bɛ k'a ɲini sen bolo ko yaasa ka se ka taa bila kaso la ko sabula a ye waleya min kɛ lamɛrikikaw fɛ yen cɛ tɛ se ka kɛ n'o cogoya si la ko wa ko ni Kenya ma jɔ a jɔyɔrɔ ko Américains ko k'u yɛrɛ na wulili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ yaasa min ye kamalen ye tɛgɛ ka d'a kan ka tubabu fa k'o bila poubelle kɔnɔ ka taa ni yɛrɛ aéroport la Boston u ko k'u t'a to yen k'u b'a ɲini ko fo k'a ye de Égyptekaw fɛ yen min ye tourisiw ye k'olu kɔni ka mobili kɔni taara don mobili belebeleba dɔ la sa Alexandrikaw fɛ yen mobili kɔni u ye a gosi de koyi ka taa yɛrɛkɛ maa 15 o de fatura o ko senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw la ko sabula maaw bɛna Égypte fɛn min kama k'o ye tourisme de ye o de fanga ka bon wa o de bɛ nafolo caman na don kun Faransiikaw fɛ yen Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o o ye Nicolas Sarkozy ye ko kunungo ko ale y'a ɲini ka Cour de cassation fɛ a ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ale bɛ se ka mago to cogo min sabula a yira k'a fɔ ko a kan ka kaso kɛ zen min ye kalo 6 a kan ka kɛ kaso datugulen na k'a sɔrɔ a ka kaso tɔw bɛɛ lajɛlen a tun b'olu kɛ k'i to kɛnɛmana na ka kɛ ni a ka jamanakuntigiya o tagabolo ye ko nka zen ko a kɔni kabini a ye musakaw ta ka don a ka campagne na n'o ye jamanakuntigi kalata ye Faransikaw fɛ yen san 2012 san ko ani hɛrɛ farala ko wa fana min ye Kadafi ka musakaw ye k'a olu minnu minɛ k'olu ngalamu k'olu dun ka taa Kadafi kɛ wane ye Faransi kɔnɔna na ko nin bɛɛ kɔlɔlɔ de wulilen don bi Nicolas Sarkozy fɛ o de la a y'a damakasi kɛ ka ɲɛsin ka Cour de cassation ma k'u k'a mago to a kana taa kalo 6 kɛ dibi la président kɔrɔ taatɔ dibi la Faransi o bɛ gɛlɛya dɛ u na fɛɛrɛ sɔrɔ a la États-Unis kaw fɛ yen ko Donald Trump ka campagne kan kɛra mun ye sisan ko diɲɛ jamana minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka jurujuguw ta o tɛ taa États-Unis yɛrɛ kɔ ko a n'a nanzara jamana tɔw k'u k'a bila u kunna ni u ma u jogo yɛlɛma ni ale kɔni kɛra États-Unis président ye o tango kuma banna de ko wa k'a bɛ k'a k'a ka campagne kan de sisan dɛ ko maaw k'a bila u kunna k'a fɔ ko ale b'a sɛbɛ de la ko maaw tɛ se ka kɛ u bɛ walijuruw ta u t'o sara u bɛ banque mondiale ni fɛnw kɛ u sago ye ka tila ka jurujugu ta ka tila k'u bolo ɲɛsin maaw ma ka maaw sɛgɛn ko ale tɛna jɛn ni o ye ko n'o de o t'an ye ko foyi t'ale bali a ka gɛrɛ ale kɔni ye irisi de o bari ale ye irisi o parce que irisi kasa b'ale nɔfɛ a mɛnna Union africaine u kun dɛsɛra ka don sɔrɔ u ka lajɛ la lajɛ min senfɛ sa min ye Tchadien ye n'o ye Musa Faki ye n'ale ye commission président ale kan ka nɔrɔ bila bi an y'a k'a fɔ u ye bataki kɛ ko kalo tile 17 ka taa bila tile 18 na ni février kalo in k'u bɛna n'a lajɛ ka jɛrɛ in kɛ Addis Abebakaw fɛ yen cɛbɔ ko Maroc ale de kan ka na ko in kunna ni ko taar'u taabolo la nka wulikajɔ wɛrɛw bɛ yen parce que bi waati in na ka kɛ ni ko bɛ ka kɛ cogo min na Maroc ale sɔminen don a la k'a fɔ ko Faransi tɛ ale fɛ nin ko in na kosɛbɛ Faransi dun o bolo bɛ Union africaine kɔfɛ wa min ye Algérie ye o de fana ka musaka bɔta ka bon Union africaine kɔnɔna na sarako ni musakako la ka Afrique du Sud ninnu da o kan ko n'i y'o jateminɛ
ko yalama ko Maroc bina n'a sɔrɔ wa kuma tɛ nin waati laban in na Maroc y'i sɔrɔ gɛrɛ Algérie Niger ni Mali la ale ni Burkina ninnu na k'a bɛna olu dɛmɛ ni sira dɔ ye ko yalama ko Union africaine mɔgɔ bɛna sɔn Maroc ka kɛ Union africaine ɲɛmaa ye nin waati in na wa ko Faransi kɔni b'a wuli ka jɔ la min ye jɛrɛ kun kan ka kɛ a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ o dugumako ninnu ye yalama ko ɲɛ sɔrɔlu la wa kalo in tile 17 n'a tile 18 o na o yira an na n'Ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique ale kɛnɛ kan énergie taabolo kura minnu taara fɛɛrɛ minnu bɛ sen na an na dɔ fɔ o la min ye Burkinakaw fɛ yen AES lajɛ min bɛ sen na o wolola mun na an na dɔ fɔ o la ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruya minnu bɛ yen an na olu da o tulo kan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 Amara Nuhu Keyita ale tun bɛ a ka nin bila sen kan a bɛ se k'a ye cogo min na bɔlɔlɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 débat politique ale kɛnɛ kan.